akamana gwanendo amin hawtib يحيى جناب الحاكم أمن حوتب أمن حوتب ناناك بالو فما سمعت أنك نعم بتكرر سماو وبكا بمبكي كما كوبي فرا لا لم يحدث شيء أي فما كيفلو ليس فيه أي كسرين كنت أنفنا واتي ambe lama ome ambe kuma sigale minti ma hakili sibibe apoke aiwa tara ti kumbe nyoya wa miye pale dala fana o kuma na kadu do fe ni kuma kun tara surumai ne ko ntaro yo fe me fonga mbado ka fa dali mbala obika be be labe juguma ni kuma ye nya idere لقد كانت نديمة السيد sabula ti ka jom so kun tigi fana kumbe ya ko sayna aya fo nyana ka fo boto ko ro mo o be na ka do be dan ka ri ka nyena mayala عن مسؤولية إدارة awa ni fama ma iboy ka joro la ne ma fo nyana wa فعندما تم قتل كبير mamna ni aiwa so ko fo law nyimo faale حدث جنائز o tmana o kado ka fo zabira ka sulade mo jugo ko ko ni firkipta nyaaye aya fo nyekene ka kwale be ka yusufu de bele ay ni shite mo joro هو من عادة ne ka joro mi e doro kanto ni la halaya ila anga barat na se katanya wori bele ka ni joro سوف تنصب o tmana wala doro amina nyashi o ka be be kumbele doro ma anga baro be se ko مواجهة القحط ant na se ka nyashi gogoro ay wasani ko gele ama المعبد إذا طمعهم mfa atma o kana tabayade kembe ka dimi ngane ko ni ne ka friere ndo amunuma nindina ikanga wuli ka boyende يجب علي أن أقرر wajibu do nga decisionta kanyashi nindina ima قد يكون الأوان فات في ibasura wata ka danke sanga الذي يستل أي. من عنده قبل mpamuru min ni abo ka sura wati mase حياة صاحبه abse ka atigibla aywa kanyama bla faratila de لكن منا معادل na ila maola ma ke sisa awa soma ujugu yala obato mo be murti anka wori ko so الثروة العظيمة na furbami no fana be boto yoro mo bolo obuna o labara kaseka ma chama de lasu kula be kanyasi gouvernement ma بذلك o konana ma wa chama de bina farawula e maye يتجسسون في obuka ada sikire ke anka tlegandere fe أمارات بالنيل obuka be be ke mkoto kaseka esoro أنهم سيوجهون awana yutoe obuna goshili nyeshi ama goshili min nabita kan bolo da na tsia kwala ble fama ne sera ka ika maraki mada ne be sera dodo sera min no bisa ke nyablaye kasi an kisi ka boso ma ka be ma ne bodo ni mada on tlobila أريد الخلاص من مكان be fe angat la ka boso ma ka be bela nga abike tugori o ko ni be ede bolo أود أن أطرح سؤال ori ko so ne fe fama be fe ka inyi nga fendo la folo بالكهنة awa so na shi suma ma mi ni nga folo أنا أريد أن أعلم ne fe ka do رب يعبد fama e bi ka ala bato jumere bato أنا أيضا لا أعرف الرب ne fana e be ala min bato ne ko nta do كل ما أعرفه nga ne ko ni ba do ika ala aka hamite awa aka boto gero ko fa ni sanu ani wari ika ala ka hamina ko to e إرسال رسول ika ala infana amasika siga fi ayaka kide de chi kasika misira ka ukanda kasika ukishi هذه الأوصاف التي ye ni ma utu min fostan sanwo هل يمكنني يلا. هذا الحاكم جماعة. أن أدعوكم bese ka iwele kata allah taala kilempe bato mawa bese ki iwele kata mawa لا حاجة ay o wele kunte o لأنني أنا الآن عارف sabula ne sabat lendo allah taala kilempe de bato ka ne bode ka واحد allah taala kele أجل الله awo allah taala kilempe الله الذي يضيء alami كل naka yelembe dan fe bela yeleka أطرافه كل الخلق aka hina naka no gabe dan fe bela yeleka سداد حياته masami dan fe bela yele ka nyela ma soro ale de la كل شيء fe bela yele be halaki na alete fama iti imada ika bana kan na wuli kan na kirinde ika bana kan na wuli awo ne be atun de bato أعبد الإله الذي be ala de bato alami يكون جامدا ذابلا بمعزل fenwa bela yele be jaka halaki na alete الله الواحد الأحد o te masa kilen penye wa ne ka be atun ma o do wa ay ne ma famu ko sebe ka mi ma فهل ما فهمته هو yala ne ka fam yayi mi fama آمن بالإله الذي edale be allah taala kilen pela allah taala mi nale de soro fo bela yele la soro به وبرسوله awon dali bala dali baka kidena هل يمكنني إطلاق اسم أبي yala be se ka atun fo ika ala kile ma ala kile atun tletigi وفي كل aka to ba kile ani kile yoro ba wele ni to do e fama ibe se ka allah taala wele ko atun tletigi من حوتب amen hotebe e nin to e negetene na tugune amun negetene ble من الآن فصل kadam na sisa na sa سوف أدعو نفسي ne be yere kun wele akhnatun be yere welete o to nyima e عبد أتون tletigi ka jon أخ أتون akhnatun tletigi ka jon ka ba to ko e tletigi allah taala ديني منذ يوم wanga dine sini be mega bada kenaka حوتب bela yekadu ka fo amen hotebe ay
bere ka akhnatun ne be ala kele pe de bato ala min nati ye be decision fana di وأن يبرأوا من o pana uka do wala ala ke banjala uka ba amunna uka amunka ko bela gilemba ay ne be son ika dina ika yira man be so ko ni ma ngani ko kibe ma o jagoya uka tugo ala tala ke banjala a wati masede muna sabla ne yoke mo bina ba o ma الناس ما زالوا mo halisa amun kan de bu yoro ko inga عملتم إلى الاكتفاء ni wasado ikele ikika dina yelama obisa ka sobe kan siga bla uduskuna o tana من أمون سوف imana ba amun na sabla mo yana ala ka de ala de ne awala amun de ne o tana kalima ne abatu mo to besika ikaro no kera no kera soma obedimi de obedimi yere de obedimi ko sebe أن يتم ne ko ni fe fama ika to yela ma ni ka dina yela mani akake masaya la je badela ika mo bela gine wele kana akene ka سبب ذلك بخوف no ke sawi o besiranye bade bla soma wala الحاكم sabula fama ka dina yela mani أمون ويحط من awa utmana ka ba amun obi amuna ka ko majigi ka jashi بإلغاء معبد أمون utmana amun ka boto garo bese ko fana dabla nga pale ko na ya وأن تتبع السيدة تيتي wala muso ti o fana betugo Allah taala kelempe ko nifriteti وبذلك نكون no de kerata لنفوذ o yan kele ka dan segi soma ka fangala pale ko na ya awa no kera fana farati bina bunya kan yashi yudar sifma sabula boto garo mo ulu babla ko na ka fa yusuf ka le no ni bela jilenye الله سوف يحفظ aka na joro Allah taala be ne ko rosi yudar sif سيحفظ الله رسوله Allah taala ba hakire ko ni tanga nga on fana nga kire nga kolosi de sabula Allah taala tina anto ko nga joro kere an fana ba nga joro ke kan kire ka kolosi aka na to akile na de jango ere na be bo aka na to akile na de jango ere na be bo Allahu akbar amin hawte yusuf tarana e badala aywa yusuf abina duwa kai ni eta manshen kaida ka fo abora boli batola aywa kado Allahu ta'ala batula Allahu ta'ala kelempe amin hawte yarabunya ta'ala ayira majigin yusuf fama ka dina yelamana Allahu akbar yusuf ye duwa kai abika baraka kai ni Allahu ta'ala toy tare be fama ye adona tauhidula abala ka tunu jila ni ya bolenye flanga fuyala kado tauhidula abora flanga fuyala kado tauhidula la ilaha illa Allah ma fuiste funakara Allah ta'ala kirimpe atawakara akhnatun okora etletigi okajon tletigi ode Allah ta'ala e okajon ale alete amun ka jon eble aywa ne nyene jaye obika mabaw wele kana akena ka mabaw bala kana palela nyene ja bade bein bi nyene jami awa soma bena akena ka duguma babela gele bena akena ka sabula bido ni nyene jami ukabole no amun kwae fangata samina kode awa ani domina ode ni o nyene yade sera aywa amun kwae fangata nindonde ko amun ani misira ka uka ala taw kelela ani ala taw kelele afana isan perembla ala tawla wala serula ko de ato amun kera ala uka alai o kuma ko rode yoye ani ala taw de kelela o ala dama de kelela ay san perembla ala tawla wala aserula akera ala uka alai o tmana sa ni o don sera o bo nyina jake no nyina jabe kesa o amun ka fanga soro don masake bi labe aka masaya finina laben da abe laben de ko ka soro kan na kene kan aywa misra fama ba ma bawo amir hotibe me aywa me amun de abina do ana no fe mawo fama bina do otmana ko chama ni kan ke nin kene kan ni fama nana abal laben folo laben dana aywa ambaye fama nana naka la dala finu de fama kunganga ka fama ya laben de ke nanana abina inyongiri amun koro nanana abe wosulanta kabula tasmala obena ni joli do fana ye ka adugumala yin no ye amun ye ka oko ko joshi ni joli sabula ka ye fanga soro bide ay wanga fama nale ambaye akalla dala fini ani oren nana aywa akunganga nyashi amun ma kata imajigi amo fana ke akunganga wosula fana ke tasmala amo fana ke
kun kan ka fɔ u ka na ni joli ye u bɛ amunu awa dugumala yɔrɔ in ka o jɔsi ni joli ye an m'o fana kɛ ayiwa koba bɛ nin kɛnɛ kan nin ye ɲɛnajɛ de ye a bɛ kɛ san o san amun ko ani ala tɔw kɛlɛla a ye sanpɛrɛn bila ala tɔw la o la seerew la o kosɔn a kɛra alaw ka ala ye faama Amenhotep o bɛ ka kabakoya la a ka laadalafiniw dama an'o de nana a ma masaya labɛn kɛ ayiwa bi de tɛ ayiwa a minnu ka fanga sɔrɔ don de ɲɛnajɛ tɛ bi ye wa awɔ nka mun de kosɔn kɛnɛ in bɛ ka laafu ka kɛnɛ in laafu nin cogoya la foyi tɛ ka kɛ kɛnɛ in kan k'a laafu ten sabula nin kɛnɛ ye kɛnɛba de ye san tɔw la a bɛ labɛn de ka labɛnba de kɛ masakɛ ma foyi kɛ bi o de ye dɔ ye don min amun ayiwa misirakaw ka alaba k'a ye ayiwa fanga ta bi de nin don de la a sera ayiwa misirakaw ka ala tɔ la ani min kɛlɛla n'a ye sanpɛrɛn bila o la o de y'a to ale de kɛra alaw la belebele ye amun kɔni misirakaw bɛ nin don in bonya san o san misira faama o fana bɛ diinɛ ɲɛnajɛba kɛ k'a kɛrɛnkɛrɛn o la o de kosɔn amun ka yiri maani bɛ palais kɔnɔ yan o tɛ kuma in daminɛ cogo man ɲi dɛ somaw bolo ti jɔrɔlen don ne hakili la Amenhotep bi a tɛ fɛ ka amun yiri maani ko ni joli ye awɔ wusulama kɛ a ma ko ni joli ye Amenhotep a kun kan k'a ka fama fini kɛrɛnkɛrɛnlen de don bi awɔ n'a nana fana a kana a yɛrɛ majigi amun ye a kun kan ka o de kɛ awɔ k'i ɲɔngiri a kun bɛ ka kan ka o de kɛ aw bɛ kɛrɛfɛ kuma min na ne b'a a sababuya dɔn ko i b'a kun dɔn ɲininkali dɔ de bɛ aw kun na o de bɛ k'aw kamana gan aw b'a fɔ de ko mun na ko ne ma n ka fini kɛrɛnkɛrɛnlenw don n ka masaya fini mun de kosɔn ne ma majigin ayiwa a minnu ye ka wusula fana bila tasuma la mun de kosɔn a minnu ka duguma yɔrɔ in fana m'o fana jɔsi ni joli ye a bɛ fɛ k'o de ɲininkali kɛ o tɛ a jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen don jaabi bɛ kɛnɛ kan a bɛ kɛnɛ kan k'a daminɛ bi la sa ne tɛ amunu bato ne bɛ Allahu Ta'ala kelen pe de bato Allahu Ta'ala kelen pe ne b'o de bato alikhmahu kɛnɛ ɲagamina ti kɛnɛ ɲagamina masakɛ ko Allahu Ta'ala kelen pe ko a b'o de bato somaw kɛnɛ ferekera somaw bolo ne kun b'a dɔn Yusufu b'a ka kɛwale kɛ Yusufu de nɔ ye nin ye awɔ ne dalen bɛ Allahu Ta'ala kelen pe de la ne dalen bɛ Allahu Ta'ala de la min ye sankolow da ne sera k'aw ka diinɛ ne mago t'a la bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye hɔrɔn ye diinɛ min ka di ye i ka don o la i bɛ ka mun de fɔ Amenhotep i bɛ ka mun de fɔ nin kuma in na n ba i ma kun nba kuma wasara i sigi nba kuma wasara i k'i sigi somaw a ye nin yiri maani bɔ n ka palais kɔnɔ a kana tunu ka sanga so an mago tɛ amunu na amunu ka bɔtɔkɛyɔrɔ fana o fana bɛ datugu palais kɔnɔ yan amunu bɔtɔkɛyɔrɔ tɛ yan bilen bi kɔfɛ bɔtɔkɛyɔrɔ bɛ datugu a ye ayiwa boli in ta k'a labɔ ne kan bɛ aw de ma a ye nin yiri maani bɔ ka palais kɔnɔ somaw somaw bɛ ka na ka alikhmahu ɲɛfilɛ ne alikhmahu bɛna min fɔ somaw a kɛra baara ye an ma sigi ni nin ye dɛ masakɛ ayiwa a ye boli ɲɔni boli bɛna fira disi kan o nana kunbɛn a ye boli dɛsɛlen olu fɛ ne de y'u ka ala ye masakɛ y'a ɲɔni a ko bɛna fira disi kan f'u bolila de ka taa kunbɛn alikhmahu bi ma diya i la dɛ u ka boli b'u bolo boli cɛjugu b'u bolo amunu ka danga bɛ aw kan amunu ka danga bɛ aw kan amunu tɛna yafa aw ma
amun tina yafa aw ma abada amun ka danga be aw kan amun ka danga be aw kan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar uka boli chejugu flani u bolo unaka bo ko amun ko ay samperen bla ala tawla ka sula misra kaw o filendo soma o kembe ku nege ni belagele kalonye alikhmahu nano fe mago kembe ka min labe ma to koka Allahu akbar soma o jashira soma o doyara amin hawtib Allahu akbar ay wa kuntigo nyamo bawo ani misra ma bawo kadam nabila nabi Allah ta'ala kelen pede bato son to hake amin hutub أصبح اسمي أخناتون ne to ko akhnatun ne to ko ra ode عليكم تنقل هذا الخبر ay ni kibariya ila se mo to ma misra fambe la gele اسم حاكم مصر misra fama to ko sisa ode akhnatun ye وهو يعني okoro ye ay wa atun ka jon Allah ta'ala kelen pe tletigi ka jon tletigi كان اسمي أمين ne to ko ya amin hutub ye عندما كنت ma minna ningumbe amunu bato أما اليوم ngabi فأنا لا أعبد ربي nete amunu bato ble Allahu akbar القصر الذي يحيى sanga so me kafiriya de fanga soro ye amunu mago tala ble سوف يلقون جزاء wa ubuna uka kafiriya in sara soro amunu tina munyu ni doya be koro atina munyu ni be koro de ubuna uka sara soro al ikhbahu ujashira Allahu akbar onuka boli chejugu kuka labo adalebu kana uyaran mana ku luka ala aywa jetemne kela Benarus abika u jetemne Benarus ومن حوتب amen hotebe akasigi ni jigetige ko belebele min bina soro ne ben tajuru sara ala o ka boli chejugo aya labo boli chejugo tawhidu dona masaika pale kono aywa apuki ayijo kerefede apuki aywa abika nyinigali ke aywa afika gardi ka koriyali ka ina soro aywa nin firkipta be abe nin firkipta mo jugunyi abe abelene be ko ale be awa be nin so rashi weni fara wi reka nin ko ci dikela weni fara wi reka aywa ni watina nin firkipta hali sisa abe يجب أن يبدأ sisa ni watina sa anga bara telima minna ba ke wati be fanga tele afe nawta naman tele sisa atna sika sawaba so ka sika nyashi aywa saji ko gele ayma bela gilimbe o bare ka fo bela benen do bara de kama bebe ya عليكم بالذهاب إلى مدن otana ayta misra dugula na bursu kon nawna aywa mena kuna fani me fo ko nyini ye وعليكم باستخدام الموظفين otana akwa fonctionnaire fana fara auka mun ko so mi ye empo ye ani soro fen tla duruna au ka ko fara nyon ka jona خمس المحصول soro fen no otana seneke fen tla duruna be de kanga wode wa mo be do ayi بديهي أن ibaro ka fo ya fa be ke fantan ko ni mawla fantan المسألة الأخرى kuma wara mi ye عدد عوائل otana demba ya munu be fango demba ya obela gilen do ani demba ya ma hake munu be demba ya ko fango do ani ومعرفة أصحاب المهن aywa baratigo fana ani bulla barakelaw awa dugu be ko fa ko obela gilen do يجب معرفة عدد الأغنياء oto ala fana nafrotigo kanga do fantan fana ka se ka o fana do بدقة aywa abela gilen ka do dugu kono الأغنياء aywa fantan nafrotigo ko obela gilen do ote ko no yende أصلا من o ndi ko yere ambo yini ko do mun na fantan ni nafrotigo لا يعرفون fan nafrotigo te mashiro no yerete ayta fantan fe fantan de be nafrotigo do o betla ka o fantan dama o fana do sega shitala ni geleya wati fana sera fa nafrotigo chama bila yere ke fantan ye mun ko so u kana sika impo sarade أما نحن nga on tay mi ye ambe fe ka do mo mi ye fantan ye mun ko so anga sika o deme geleya wati la الذين يتوجهون ay wani fana nafrotigo jo e munu kanga sika sane ke no mo be alkamala foko do Zulaikha ay kera gitari folay Zulaikha aywa ay kera gitari folay avec gitari de foka ay re nyeneje aywa
Zulaikha akamana gwani no Potifar fatura aiwa Yusuf yɛrɛ fana a tɛ se ka gɛrɛ a la a bɛ ka taa kɛ gitari fɔ ye dɛ Zulaikha ka balo Roda ŋuna a kɛra cogo di ko damadɔ kɛra hakili la f'i ka bɔ a kalama ayiwa faama a y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ a barilen don ka bɔ Amusa n'a ka diinɛ la k'a bɛ da Atun de la a y'a tɔgɔ yɛlɛma ka bɔ Amenhotep la a tɔgɔ kɛra Akhnatun ye a ye mɔgɔw yamaruya ko bɛɛ lajɛlen k'a wele ko Akhnatun Atun o ye tɔgɔ wɛrɛ de ye n'o bɛ da Alahu Taala kelen pe la yala i kan bɛ Yuzarsif ka Ala o de ye Atun ye wa tiletigi siga si t'a la faama y'a ka diinɛ yɛlɛma o bɔra Yuzarsif de yɔrɔ Yuzarsif ka hakilina don nka ne y'a mɛn k'a fɔ Atun kɔrɔ de ko a bɛ tile de a ye Atun batobagaw olu b'a Alahu Taala de jate k'a fɔ u b'a taamasiyɛn kɛ ni tile ye Alahu Taala de ye tile da maa maa ni farala Yuzarsif ka a couleur bɛ dɔ i la a kasa bɛ dɔ i la jɔn de b'a dɔn k'a fɔ jɔn gansan o bɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ faamaw la belebele ka ɲɛnamaya bɛna bila ale de kɔrɔ a b'a k'a sago ye nin ye kabako ye dɛ Rodamun Yuzarsif ye wa Alikhmahu ani sumahu u b'a ye k'a fɔ min kɛra e de nɔ don ko Yuzarsif olu fɛ e de nɔ dɔn e ka bɔ nin waati in na e ka don farati b'a la dɛ ya Malik ibn Zar ayiwa i bɛ fantankinw dɔn yan wa fantankinw awɔ ne b'a dɔn sabula ne cololen kun dɔ o yɔrɔw la san 20 kɔ ne yɛrɛ fana a bɛ san 20 bɔ nka ne ma Tiba dugu ye fo siɲɛ 2 dɔrɔn n ka denmisɛnninya waati la don min ne bɔra Zulaikha nɔfɛ an don min bɔra Potifar nɔfɛ o tɛ sa i bɛna taa ayiwa kinw bɛɛ lajɛlen lajɛ ani fantankinw Tiba kɔnɔna na wajibi don an ka dugu lahalaya bɛɛ lajɛlen dɔn nka aw kana jɔrɔ sa ne ka bɔli ko la ne bɛ ayiwa an ka fini dɔ k'an yɛrɛ madogo n bɛ yɛrɛ madogo maa si tɛ n dɔn n bɛ yɛrɛ madogo Yusuf a bɛna fini dɔ mɔgɔw t'a dɔn ni fini min k'a daminɛ sisan la wajibi don ne ka taa alikama ayiwa sɛnɛkɛyɔrɔ ani barili sɛnɛkɛyɔrɔ ani faraciyɔrɔ fo n ka taa bɛɛ de lajɛ fo n ka taa kunnafoni dafalen sɔrɔ Misira kan kana jɔrɔ an tɛna i to yen ka taa i kelen na koyi an ka taa Mali kɛ Yusuf ayiwa a bɛna bɔ dɛ ayiwa o fana bɛna bɔ Benaros ani Nimisabu ne ni Firiki bɛ taa mɔgɔ jugu a bɛlɛnnen bɛ da la ayiwa Yusuf a bɔtɔla filɛ nin ye ayiwa sɔrɔdasi in y'a ye ne ni Firiki bɛ taa maa faala mɔgɔ jugu o m'a dɔn Yusuf ani Malik ibn Zar u y'u madogo ka bɔ ayiwa Benaros ani Nimisabu fana bɛ ka tugu kɔ Yusuf a bɔra ani Malik ibn Zar ko a bɛ taa fantankinw lajɛ ayiwa u ma bɔ a kalama Yusuf a bɔra o ma bɔ a kalama a bɛna taa dugu lajɛ san 20 kɔnɔ a ma dugu lajɛ ni siɲɛ 2 tɛ don min na ani Zulaikha bɔra a denmisɛnninlama ani don min na ayiwa n'a ni Potifar bɔra ka taa masakɛ ka palais la n'a bɔra o la a ma dugu kɔnɔ n'a ye ayiwa n'o tɛ Yusuf a b'a ka baara daba la kiraw ka ko ye kabako ye san 20 nka a ma dugu kɔnɔ n'a ye ni siɲɛ 2 tɛ o ye kabako ye a y'i ɲɛsin a ka baara dɔrɔn de ma nin dugu in maabaw o bɛ nɛɛma dan sagolen de la f'an ka fɛɛrɛ de sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na f'u k'u jigi ka bɔ u ka nafolo dɔ kɔrɔ k'a di fantanw ma Misira a bɛ san damadɔ bɔ ni maaba ninnu mara yɛrɛ o k'e bɛ ka yɛlɛ mɔgɔw kan o bɛ yɛlɛ adamadenw kamanku kan e b'a fɔ k'e bɛna yɛlɛma dɔ o de la Alahu Taala bɛna ne dɛmɛ u kan ne ye fɛɛrɛ dɔ ta o kama
هذه الطريق تنتهي بسوق النيل. ni sira in ni ne bɛ taa jɔn feere yɔrɔ la ni ba ni ye Shamu dugu donda minnu bɛ bɔ Shamu olu bɛ don Misira kɔnɔ da min fɛ u bɛna ɲɛsin yen de ma ayiwa di jɔn feere yɔrɔ Allahu akbar Malik ibn Zar ani Yusuf denmisɛnninlama donna da min fɛ ka taa Yusuf feere u bɛna taa o yɔrɔ de la Yusuf a bɛ ka yaala fantankinw a bɛ ka taa yen de lajɛ fantanw ka lahalaya a bɛ se k'o dɔn cogo min na a ɲɛ b'a la nafolotigiw yaadalen don u da sagolen don u b'a la ka yɛlɛ adamadenw kamankun kan Allahu akbar ayiwa ni ye jɔn feere yɔrɔ de ye koyi jɔn feere yɔrɔ Malik ibn Zar jɔn musow dɔw minnu bɛ labatoli kɛ a ye n'an ma u bɛ se ayiwa tobili la u bɛ se so labɛn na a ye na u bɛ san caman kɛ aw ka baara la a ye na u san ni jɔn ya kolo ka gɛlɛn ayiwa a bɛ ka miiri Yusuf feere dɔn malɛkɛ filɛ nin ye malɛkɛ filɛ nin ye Yusuf a bɛ ka miiri a feere dɔn Yusuf feerela yan de ni y'a san 20 ye ani kɔ a bɛ ka miiri o de la ya Allah Malik ibn Zar filɛ Yusuf denmisɛnninlama sigilen filɛ nin ye Falih filɛ nin ye a kɛrɛfɛ Yusuf feerela yan de ni ye san 20 ni kɔ ye Yusuf hakili bɛ ka jigi o de la ya Allah Yusuf nana o yɔrɔ de lajɛ k'a sɔrɔ ale de kɛra Azizu Misra ye awa 7,000 dibini 7,000 Potifar min ye Misra maaba ye ale kɛlɛ bolo ɲɛmɔgɔ a nana ni awa dibini 7,000 ye o filɛ nin koyi a puki kun bɛ kɛnɛ kan koyi a puki kun bɛ kɛnɛ kan o waati a puki kun bɛ kɛnɛ kan o waati Allahu akbar Yusuf bɛ ka lajɛ o b'a la ka jɔnw feere ayiwa Binarus ani Nimi Sabu olu fana b'u kɔfɛ jɔn dɔ fanga b'a la dɛ a bɛ se ka ayiwa sari daba yɛrɛ a bɛ se k'o sama fiyewu fanga ba de bɛ jɔn in na ayiwa jɔn filɛ ani jɔnmuso k'a kɔn san 20 ɲɛ i ye ne feere ni yɔrɔ in na Allah jɔn filɛ nin ye Potifar de ye ne san o don ayiwa dibini 7,000 e hakili b'o la wa Malik awa ne hakili b'o la nka ne ye nafolo lasegin Potifar ma nka san damadɔ kɔfɛ ne sera ka Yusufu sɔrɔ koyi ne fana ne nisɔndiyara sabula ne fana ye n terikɛ sɔrɔ ani n jɛɲɔgɔn an ka taa sa an ka taa Yusufu feerela yan de Malik y'a feere yan de Malik nimisalen bɛ sa Binarus Nimi Sabu Yusufu bɛ ka taa fantankinw na dɛsɛbaatɔw bɛ lahalaya min na a ka se ka t'o lajɛ ya Allah ni ye fɛn tɔ de ye ana den ya Allah Yusuf ni fana ye banabaatɔ ye dɔ de b'a la k'a ta ka taa jigin ni ye fantanw ka yɔrɔ ye muso fana sigilen filɛ nin ye a bɛ awa alkamasi la wugu kan ninnu ye fantanw ye sa ninnu ye bololangolow ye sa fɛn t'u bolo Yusuf a nana fantanw lajɛ k'u ka lahalaya dɔn sabula ale de ye dugu ɲɛmɔgɔ ye ala ye dugu kalifa ale de ma ninnu ye bololangolow ye se t'u ye ko an ka taa Maliku k'a ma k'an ka taa an ka tɛmɛ minnu ka lahalaya kɛ bɛ ka nɔ bila Yusuf la a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ lajɛ fantanw o fana ka u den ko bugɔ k'o gɛn Allah ko ni ye fantanw de ye bololangolo fɛn t'u bolo yala dugu min bɛ yen Yusuf ye dugu min ɲɛmaa ye o kan ka kɛ tan wa Yusuf bɛ dugu min mara o kan ka kɛ tan wa ala kana yafa ne ma fiyewu n'a y'a sɔrɔ ne jɛnnen bɛ ni nin ye wallahi bɛna kow yɛlɛma dugu in kɔnɔ yan dugu maabaw bɛ kɛ maa ma jiginɛw ye
ma ma jigino be ke ma bawye ya وحتى يتبدل الأعلى fo sanfɛ la ka jigi duguma la ka yɛlɛ sanfɛ يستوي الفقير fo fantan da forotigi bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye mina o de kɛ fanga ye leadership an bɛ fɛ ka leadership ye an bɛ fɛ ka leadership ye an ka hakɛ an ka droit mun de kɛra ayiwa ninnu somaw de bagaru ma somaw de y'u ka fɛnw bɔsi o la o fana nana u dalajɛ u bɛna fɔ yusufu ye an bɛ to yan fo leadership ka na awɔ an b'a makɔnɔ f'a ka na an sɔrɔ yan leadership de bɛna an sɔrɔ yan an bɛ makɔnɔni kɛ yan an ka a kana an dɛmɛ ka bɔ somaw la somaw y'an ka fɛnw bɔsi an na somaw y'an ka fɛnw bɔsi an na an b'an ka hakɛw de ɲini an ka hakɛw somaw y'an ka hakɛw bɔsi an na awa an ka hakɛ leadership an ka hakɛ ayiwa munna b'a jɔ yan ayiwa an tɛ fosi ɲini fana kɛra an ka hakɛ ye an ka hakɛ somaw y'an ka hakɛw bɔsi an na ayiwa mun de kosɔn sɔn an n'a ka ɲɔgɔn ye dɛ ayiwa a bɛ ɲini k'a dɔn dɛ ni ni firiki bɛ taa a bɛ ka jateminɛ kɛ ayiwa ni ni firiki bɛ taa a bɛ ka jateminɛ kɛ a y'a dɔn حسنا أنا أعدكم بأنني سوف أنقح nimi sabu ya kumbe nimi sabu ya ye aya gosi ka bi ayiwa mun kɛra ni cɛ ye jɔn ye nimi sabu de ya ye aya kumbe ayi nimi sabu sɔgɔ ne ni firiki bɛ taa Allah nimi sabu imada ayiwa maliki taara kama ayiwa apuki be somaw be ko apuki ay sheri do de fitini dero ay kada jero sa na ibe here la kaba ni fana be here la خذوه معكم إلى القصر ayam de katana isanga sola ayam de katana docteur ke sino hel ayo fana wele ay docteur ke wele sino hel fana ya wele maliki ya afa neni firkibta tachnyana neni firkibta halakira mo jugo ni digira apukila sa aywa ya faga ya diga songna neni firkibta halakira neni firkibta tachnyana malik ibn zar ya faga neni fir itorala لم يكن هذا مصيرا نيني في كان لبان تشوي ماني ده لقد حاولت جهدي نيسي كو بلاجلينك لكني لم استطع التاثير فيه غادي ما سكان نو فوي لقد طبعت الذنوب على قلبي جنوب تامبون دي دارا يدوس كونغا ودي كوسو يما سكا يلا ما تشوي شيلا انا اسف لعدم تمكني من ندوس كاشلين دوكاي ما سكا يكانا كان الله تعالى كسرا ما كوي ليت الامر لم هالي كوي كونغا كونتي نين تشوي يالا سا خذوه الى الغد انا كاتانا يتلبي في او كاتا سودو اي كاي مريا بكي انغاتا نيني فركبتا تاتنينا الله اكبر نيني فركبتا كو لباناتا يوسف كو جنوب تامبون دي دارا دوسكونغا ودي كوسو امسكا يلما ايوا ابوكي دي يابلالا ابوكي جولي فلي سوماو ايوا وبكا فرب بلا جيلينكي ايوا ابوكي apoki neni firi fagara de aywa ay sura sila ja ko to etay fara ko to kayame c'est ça obi kani fana labe afana ka jija akata yusuf faga
شاكر جدا ne b'i fɔ ni mi sabu لأنجو اليوم ne kun tɛ kisi bi ne kuma i yɛrɛ di افتداء نبي Allahu taala ka nabi ɲuman ko kuma bɔ ni ye يحتاج توفيقا o ye sababa sɔrɔ de ye koyi ne ni o mankan yɛrɛ ne ni o mankan ala ka nabi ɲuman ka o kuma bɔ o ye jɔyɔrɔ min ye ne ni o mankan koyi ما زلنا نحتاج anw mago b'i la ni mi sabu فأنا ليس لدي أنصار dɛmɛbagaw tɛ ne bolo ni aw tɛ فهل تريد أن تذرني وحيدا yala e fɛ ka ne to n kelen na ka taa teri ala tan wa ni mi sabu kana taga غاية أملي هو ne ka nata bɛɛ lajɛlen ye min ye أن أقضي كل عمري ne ka si bɛɛ lajɛlen kɛ كخادم ka kɛ baarakɛden ye أكون بجوارك دائما i kɛrɛfɛ kuma bɛɛ ka kɛ i ka baarakɛden ye o de ye ne ka nata ye ɲɛnamaya kɔnɔ ayiwa dɔgɔtɔrɔkɛ nana jɔyɔrɔba t'i ka balo yudar sef bi ye azizu misira ye ala ka foli b'i kan هل أصبت بمكروه؟ yala ko y'i sɔrɔ wa ayi ayiwa nini firi y'a sɔgɔ ni muru ye koyi nini firi k'i bɛ taa جرحه عميق a ka joli in ka dun dɛ عمل كثيرا a du ye caman muɲu dɛ لكن لا داعي للقلق nka aw kana jɔrɔ a kana jɔrɔ علي ببعض القطن a ye na ni kɔɔri dɔ ye kɔɔri sanuma dɔ ye ani ji kalama t'o ta ka na holding hop kɔlɔsilikɛlaw ɲɛmɔgɔ فلا تقصر i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ a kɛ kana i seko foyi to ni mi sabu a ka bon dusukun kan kosɛbɛ i seko bɛ k'a ye لقاء أخناتون n bɛna taa faama fɛ akhnatun ko min kɛra bin ka taa fɔ a ye ko min kɛra bin ka taa a da tulo kan yusuf a bɛna taa masakɛ fɛ yen ka taa kibara da tulo kan وكيف لنا أن نثق cogo di an bɛ da la cogo di k'a fɔ fanta ayiwa k'a fɔ ko farati foyi ɲɛsinnen yusuf ma يوزرسيف لا ينبغي yusuf sif a man ka taa yɔrɔ si la a kelen في خطر a bɛ farati de la koyi a man ka to a kelen na awɔ o ye tiɲɛ ye أنا سأرافقه لحين ne bɛ fara a k'a kɔlɔsi malik bin zar a ye mɔnɛ bɔ malik bin zar ayiwa ne ni firi fagara ne ni firi ta tiɲɛna ne ni firi kipta ale fana fagara o kɔrɔ ye maa si tɛ yen somaw cɛla ani amun labatobaaw la n'olu bɛ se k'an kisi ka bɔ nin kafiri in tɔɔrɔ ma k'a ka ko ban maa si tɛ se ka nin kafiri in faga k'a ka ko ban إنه يتحكم بالأمور a bɛ ka fanga sɔrɔ kow la don o don a bɛ ka fara a ka fanga kan a b'a ka se kan تسير قلب الحال a bɛ ka faama yɛrɛ dusukun minɛ ka bi k'o fana minɛ ka taa fɛ faama dusukun b'a bolo amadu hutubu laalatɔ in حتى a y'a ningu d'a ma dɛ لا يشرب الماء hali a tɛ ji min n'a ma yudasifu ka hakilila ɲini أنا أعرف أحد ضباط ne bɛ sangaso sɔrɔdasi dɔw dɔn يكون الشجاعة minnu bɛ ni cɛfarinya b'u la k'o kɛ وعدني a ye lahidu di ne ma k'a fɔ n'a ye waati sɔrɔ dɔrɔn yudasifu a b'a a faga min ni fanga de ko ba ye a bɛ se ka baara in kɛ wa awɔ aw b'a dɔn fɛn min bɛ k'an na n'a dɔnna k'a fɔ ko yudasifu fagali ko k'an b'o kalama wa aw b'o dɔn wa لا تدعوا إثبات aw kana daliluya foyi t'u bolo dɛ بتدمير a ye jateminɛ kɛ aw kana daliluya foyi t'u bolo من n bɛ fɛ k'a fɔ dɛ mɔgɔ mana ko yudasifu faga wala amina hutube يجب o fana kan ka faga de o أفضل منها o ka fisa an ka taa don kɛlɛ la kɛlɛ min n'a dala kɛ ɲɛnen tɛ n'an bɛ taa halaki ni maa waa caman bɛ taa halaki an nɔfɛ نخرج e ne ko an tɛ se ka fagali ko in bɔ an kun na de wa e ye naloma de ye wa e ye naloma de ye an bɛ ka an ka sɔrɔ kɛlɛ de kɛ awa an minnu ka diinɛ o sɔrɔli kɛlɛ an b'o de la yudasi fɛ an jugu de ye n'an m'a faga a b'an ka ko ban de n'an m'a faga a b'an ka ko ban yudasi fɛ n'an y'a faga faama fana b'a fɔ ko k'anw fana faga an bɛna o kɛ cogo di n'an y'a faga faama b'a fɔ ko k'an fana faga an b'o kɛ cogo di ko ka bɔ k'a to a kelen da alikhmahu kamana guana a muna belebele اقضي على أعدائك an jugu ta tiɲɛ لا تدع غريبا i kana tunga mange kafiri to ye a kana i sigi an kana k'an mara لا تدع إله يزرس yudasifu ka ala min jebi ye dɛsɛ ba ye min lakarilen don kana tɔ o ka se sɔrɔ e kan amun آلهة ani misira ala tɔw kan ala belebelew alikhmahu أنا أقترح عليكم أن هذا الوقت ne b'a f'i ɲɛna nin waati nin tɛ waati ka décision fosi ta ka ɲɛsin batukɛyɔrɔ ma سوف يقتل sabula الكثير من الناس maa caman de bɛna faga n'an b'o kɛ بذلك أن تقضي على نفوذ wa o tuma somaw fana ka kibaruya o ka fanga i tɛna se k'a bɛɛ ban wa i kana jɔrɔ ka ɲɛsin ne ma o tɛna se ka fɛn sɔrɔ ne la u ka ɲɛfɔliya sera a dan na k'u y'a ɲini k'u bɛ dankari i ka ɲɛnamaya la daluya kɔni t'an bolo nka n tɛ siga fiyewu
boto ke mo de yake an sabarla ay wa nafigu ka ani ay wa ku da funi dilaw ka tita o ka fere wa nuka be an sabarla o faraka mu ko to ka se ka esoro mun ba tita absa ka li sinu buna ne fana nyini wo otbana so ay no anno matiki soro ka do ka fo nu yi soro do be ku juma kana فيمكن تحقيق ذلك ikado soma ka ko bana miso ke tele ala wo nga kamni bi إنهاء عبادة الأصنام ni wo ki fe ka bolu ka ko ba kama wole ka ta Allah taala kilema ika mo hono ne ke folo fo gele akada mo wote se ka dina la bato karba ko yani mpaburu ko ko kana mo jaga dina la fama ni sera ka sabari fo gele asa on kana ibrahim ni Allah taala ka jenye amuna be halaki ani bato garo bela gele be halaki ya fo ko bna comme ne dalen bi la fo ka danse me فسوف أصبر. o to ne bra sabari ka mo ko don ke وعزمكم على السفر nyame ka fimina ta dugula jume de do أنكم تنوون السفر nyame ki fimina ta dugula de قررت أن أستطيع njora ka de جميع مدن beta beta dugu ana burdu ko na bela gele laja على أعمال mun ko to خازن ay wa magazin wa ani jigina joli ani senako ngato fe ani alkama maraliko ika talika gelama nga do wara tambulo نوافق على ما قد حصل. ni jora wode ka wajibu do fanga soma فأنا أعلم sabula ne bado e ka decision ka gele عن إقامة العلاقة ne fe ka teria ani kan do ani jamana kono de ni nyawa che شعر الناس أن mun ko to mo ka do ka fu jamana be ulude otman wala buda jamana na من إقامة هذه العلاقة ba nata nga se ka o sira so ka mo wala aywa la so ka se ka alkama mara o ka se ka baraka ka seneke ko sebe so ni kata ikate manke yande so ni kata حتما سنبحث awo mina te mai fe yan Allahu akbar Allahu akbar dene de apuki kuma na min fe fa ye korea kai afene ka yusufu bele ألقي سيفك ikam pamuru feru ka wa afrika we bolo mpamuru boy bolo مالك maliki awasara قد أصبح الحكم رئاسي aduna awa mamne nen ka awa kirila kolo shiri kelaw خذه من هنا ayam ne ka boya maliki bun zar alle ke ba yusu wa kolo shiri baye hanaka ministrie joro batige mude ibulo soro ليس شيء ay foite خذوه معكم إلى سجن القصر ay tana ye kasola ما الذي حصل؟ mune kara حاولوا أن يقتلوا ugala nyene ku ba faade ko hitar sif يحصل في ne beke ne sanga so in kono ya فوجود جنابي يزعج. ujoro hitar sif ka soro li kone o kore ku uta be nyobe halakide o ka durado إنما يدافعون sawla o bala ku yere ku ka soro le deme al ikhmahu yatamiya hakili kadi abado ka fo hitar sif fagali ani akhnatun o kile ne bato o ka suma o beki o ka bato goro beki si goshili ma foike القطن والماء الساخن ay nani ay wa kori mu do yani jikalama do goshili ma foike aywa o bela gere ndesera neni firkipta o fagara nen so rasike fana o fana minena kata do kasola aywa somaw ملاذ أيوة. ونشأنا an sema yoro an bela gere o Allah taala kelen pede إن ظن جيدا na ifsali ke ko sebe كل آن وفي amina ya Allah taala farle ma ka yoro bela yani wati bela gere na الإخماع وكهنة al ikhmahu an somaw ugarti yakadi ko sebe فلا أنا أحب سفك sabula joli boni mandine ye ولا أنت تأذن لي e بأن fana tina jande ma ne ka ko ke ko min ni hakili ma barate وإلا ما كنت أبقيت من note ne kuntu to yo ka yoro to funga chire amunu ka sanga to babe chire fama sabare فأنا أرى عهد سقوط دين عبادة ikado aywa amunu batoli abini akasuru ko sebe abini kasuru لا أدري لما السماء حزين netta do mun ko so sangulo fujun nendo suina لست أرى أخبارا جيدة netta ki bara nyuma e sangulo la bide sangulo fujun nendo kabara bara jumede do يتعلق هذا adlo le be jumede la لا أدري تحت ne kun ta do keren yala أرى موطني nga mfaso mbaye ka fo alama lendo ne faso mbora yorom na yo yero alama lendo على كل حال nga tugo bela gelena an ke me kan yere di Allah taala kan langini de makoy an sona bela kan langini mun ko to ite botaki bula ka ta de ifama yaquba mi nabi nyimaye mun ko to ite chido ci kata kanan ka saka ka ke wada fo ifaye
أنا لا أدري ما الحكمة. ne taro akira ka da kunyu kuni kama ne ala yini shi chama ngake me kuma ni ngomba ke Allah taala ka kide mina ambali ala لعل أوان ibasoro anga nyoye wati ba se folo de ibasoro wodi do Yusuf anyebe fujunu tamanchien la awa sangulo la awa ni kan an jamana yaqub afle yaqub alayhi salam yaqub ibn ishaq ibn ibrahim al khalil sayyidina yaqub afle ashijera ne janaja do ede do fatura ne jonye Yusufu ayini nde ye ko sangulo fujunu nendo ne janaja do esa do fatura de ne jonye fatuli kera yakuba ka demba yala شاهدت في السنوات الماضية أو يا سانتي منيونا تقومنا راحيل أنا فايقة فاتورة تقومنا ياكيني تقربا فاتورة معني ما تشاما وبلا يجري فرلاني جماعيكا وبلا يجري فاتورة سالون زلفا دي فاتورة سالون واليوم أيضا نغابي بلا هذه فاتورة الملايا تسير دون أيوة سيكوني أبتارا تجو ويلتحق بها بنو adamadenw bɛ taa fara suw kan kelen kɔfɛ o bɛ taa ayiwa u jagoyalen u tɛ suganti رغم أن بلها balha ani zalfa وضرمتان wole kɛra sababu ye ka hasidiya ni juguya bila ne denw ni ɲɔgɔn cɛ nka ne kɔni ne bɛ yafa u ma أنا أقدم العزاء ne bɛ sanga lase danu ma أقدم العزاء ne bɛ ayiwa sanga lase neftali fana ma ni balha ka fatuli ye n b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka balha fara ka hinɛ kan ala ka nɔgɔya kan Allahu akbar balha fatura وأيضا أن يدخلها b'a ɲini Alahu Taala fɛ a k'a don a ka alijinɛ yiriwalen kɔnɔ balha de fatura yakuba ko a y'a fara ma ale de kɛra sababuya ye ani zalfa jasalo zalfa fatura awa bi nin don in na nin ye balha fana ka jaraja ye balha fatura dɛ awa a denkɛ fila dan ani naftali yakuba ye sanga lase kɛ u ye Yusuf a ye nin de taamasiyɛn ye sankolo la k'a to misira nga a fana fa siya ma d'a ma Allahu akbar في الحقيقة أنا لا أستطيع ɲɛla ne tɛ se ka to sangaso ba ninnu na koyi tiɲɛ yɛrɛ la أنقل مكان سكني n bɛ fɛ k'an ka yɔrɔ bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ ma jiginen don mun na قل لي ما الخطأ؟ a fɔ n ye mun de bɛ yan sangaso la mun de bɛ yan na الأفضل min ka fisa ni sangaso ba ninnu ni ka to faamaw ni maabaw bolo halisa ne jagoyalen kun dɔ koyi a ye yɔrɔ ɲini ne ye yɔrɔ ma jiginen yɔrɔ hakɛma فإن صبرت على awa ni sabarila n kan ne ani nimisabu ani binarus an bɛna yɔrɔ dɔ labɛn i ye min ye yɔrɔ hakɛma ye اليوم تحديدا awɔ bi kɔni a ye cidenw bila bi ka taa misira fan bɛɛ lajɛlen fɛ المدن ليحضروا a y'a fɔ guvɛrnɛriw ye ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u k'u bɛɛ ka na أريدكم أن تحضروا أيضا بعض معماريين bɛɛ fɛ aw ka na ni ayiwa ingénieur fana ye jɔlikɛlaw a ye na n'u ye خازن o بأسد tuma min ye wagande ye jɔli ye ani magasin fo an ko jɔli daminɛ foli b'i ye i ka yamaruya bɛ kɛ تبنى 7 مخازن fo an ka magasin 7 de jɔ misira kɔnɔ yan e jɔyɔrɔbatigi واحد كافٍ kelen wasa kɛ tiba kɔnɔ yan kelen wasa kɛ 7 مخازن mun na i b'a kɛ 7 ye أولا a fɔlɔfɔlɔ sabula tiba de ye misira sinsinyɔrɔ ye a bɛna kɛ sɛmɛyɔrɔ ye misira kɔnɔna ani dugu wɛrɛw ani jamana wɛrɛw bɛɛ bɛ ɲɛsin yen de ma أن مخازنها o يجب tuma wajibi don fo tiba magasin f'a k'a sɔrɔ san 7 kɔnɔna na a bɛ se ka mɔgɔw balo filanan ye min ye بما أن الحنطة سوف sabula alikama an bɛna mara a tisa de kɔrɔda na o b'a to mɔgɔ bɛna se yɔrɔ belebele la mun de kosɔn an b'a bila ayiwa tisa fana na ayi a y'a to an ka kɔnɔ caman sɔrɔ ni kabakuru kelen ye ayiwa ne bɛ ka alikama mara adamadenw ye o yɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ baganw fana balo fana bɛ sɔrɔ tisa in na o tuma na fo an ka ayiwa finɛtiri jɔ dugumala fana fɛ kosɔn an ka se k'a labɔ dɛ awɔ magasin in a bɛ se ka jɔ cogoya min fo a ka yɔrɔ ma jɛya ka bɔ ayiwa dugukolo ɲigin na ani sankolo la kosɔn an ka se ka ayiwa o sɔrɔ fo an ka dugukolo sen de ayiwa ka se ka dingɛ sɔrɔ dingɛ jamanjan min ka bɔ o dingɛ in kɔnɔna na a bɛ wo dɔ jɔ min kolo ka gɛlɛn ni fara ye
o tuma o wo in sanfɛ sa o tuma magasin wa ani jiginɛw bɛ jɔ o de sanfɛ ka tugu ɲɔgɔn kan mɔgɔ sɔrɔ ka se ka alikama ka kisi ka bɔ wa saji fana ma fo ka sanfɛla fana ka o datugu nka an bɛ fenêtre dɔ labɛn sanfɛla fana fɛ mɔgɔ sɔrɔ alikama ka se ka don n'o yɔrɔ de fɛ mɔgɔ sɔrɔ alikama kana ɲigin nin ye baara ɲuman ba ye dɛ n'a ye nin kɛ alikama bɛ kisi ka bɔ alikama bɛ kisi dugukolo ɲigin ani sanji ma o tuma f'an ka seko bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ sɔrɔ a kana bɛɛ lajɛlen ka se ka jɔ aw tuma kelen n'a bɛɛ lajɛlen an b'o fa san o san o tuma ni gɛlɛya fana sera san o san an bɛ kelen kelen ta kelen kelen kɔnɔna na mun de kosɔn magasinw mun an ta bɛ jɔ a dama na a ye n'o kɛra o b'a to a kɔlɔsili bɛ nɔgɔya n'an y'u bila fara ɲɔgɔn kan o tuma mɔgɔ min fana bɛ yen minnu kan ka bila a la a k'o bɛ nɔgɔya o tuma f'an ka daminɛ de f'an ka karitiw a n'a pilanw daminɛ dɛ awɔ ne y'a pilan labɛn ka tɛmɛ aw bɛ se ka taa baara daminɛ ayiwa Yusuf ye pilan labɛn Yusuf ye ingénieur belebele ye a tɛ dogo aw fana na k'a fɔ k'an to magasin jɔli la o tora ayiwa kanaliw fana ani jitɔyɔrɔw ani jibolisiraw f'a k'o fana jɔ min b'a to foro min yɔrɔ ka jan u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na mɔgɔ tɔw bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka s'a dan na ayiwa sisan ayiwa jiginɛ in jɔcogo dingɛ de bɛ tigɛ ka dingɛ tigɛ ka woba bɔ ka sɔrɔ ka o jɔ fara la k'a kolo gɛlɛya ka sɔrɔ ka jiginɛ jɔ a sanfɛ mɔgɔ sɔrɔ dugukolo ɲigi kana s'a ma dɔ fara i fanga kan nka bɛ de b'a gosi ni fanga ye a gosi ni fanga ye o tora mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɛmisɛnya la n'u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ayiwa mɔgɔ min fana ma na sanni kɛ fara ka papiye dɔw tigi ma mun kosɔn a tigi k'a dɔn k'a fɔ an ka bɛ yafa min ma k'o fana dɔn a ye papiye di mɔgɔw ma o k'a dɔn k'a fɔ yafa kɛr'o ma ka se hakɛ min na o tɔ o mɔgɔ kelenw fana ayiwa u ka sɔrɔ fɛn 5 la u b'o fana di aw bɛ sɛbɛn fana d'u ma o fana na u k'a dɔn o papiye kɔnɔna na a bɛ dɔn u y'ale ka hakɛ min di o kibaruya bɛ se ka dɔn ayiwa mɔgɔ sɔrɔ ka se ka dɔn a gɛlɛya waati la nin ye soma dɔ ye minnu bɛ ka na mɔgɔw kunna tiɲɛ jɔyɔrɔbatigi o tɔ o nafolo bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ni nafolo bɛ bɔ min i k'a dɔn k'a fɔ nin jɔli ye a nafolo bɛ bɔ a yɛrɛ de la a nafolo bɛ bɔ a yɛrɛ de la n'a sɔrɔ ɲininkali dɔ bɛ yen a bɛ se k'o ɲininkali kɛ ni ɲininkali wɛrɛ t'aw bolo dɔ wɛrɛ tɛ ne bolo k'a fɔ tuguni o tuma a' t'aw ka baara kɛ foli b'aw ye a t'aw ka baara kɛ Allahu Akbar Yusuf ingénieur belebele do o bɛna awa ko ka jiginɛ jɔ ka dugukolo sen fɔlɔ n'u ye dugukolo sen ka dingɛ belebele sɔrɔ u bɛ sɔrɔ k'a kɛrɛfɛlaw jɔ ni fara kolo gɛrɛ ye ka sɔrɔ ka fara da sanfɛ ka sɔrɔ ka jiginɛ jɔ o sanfɛ o tuma dugukolo ɲigin o tɛ se alikama ma ni san fana nana sanji o fana tɛ s'a ma o b'a to alikama bɛ mara o cogoya la ka san 7 kɛ sabula dugukolo ɲigin o bɛ se ka fɛn caman kɛ ayiwa ni y'a baaraw daminɛlen sa ayiwa fara belebelew filɛ nin ye o bɛ juru siri a la o bɛ jɛ k'a sama Allahu Akbar ingénieur filɛ nin ye jɔlikɛlaw u b'a baara de la koyi a filɛ nin ye nin fara nin sama ka na a jɔ a kan k'a sɔrɔ ka jiginɛ jɔ nin sanfɛ o la dugukolo ɲigin o tɛ se a ma ni san fana nana o fara tɛ s'a ma ni ingénieur ayiwa baaraba ye Yusuf de y'a plan labɛn k'a di u ma k'a di jɔlikɛlaw ma jɔlikɛlaw b'a la k'a bɔ a sira fɛ a yɛrɛ bɛ ka taa lajɛ k'a jateminɛ Yusuf nin yɔrɔ in ka ɲi n b'a jigiya yan yɔrɔ in bɛna diya ye o a bɛna sɔn yan nɔ hali n'a sɔrɔ a cilen don Yusuf tɛ ban fɛn na o ayiwa a ye sabari an ka lajɛ kɔnɔna fɛ an ka taa lajɛ kɔnɔna fɛ Yusuf ko a tɛ sangaso fɛ ko k'a bɔ sangaso la ko ka sangaso to faamaw bolo ani fɛnw bolo o ka yɔrɔ dɔ labɛn a ye min ye yɔrɔ dakɛɲɛnen ye Yusuf a bɛna yɛlɛma yan de Allahu Akbar Yusuf a bɛna yɛlɛma yan ayiwa baara wulila sɛnɛkɛlaw ayiwa o bɛ sɛnɛ na dɛ ko bɛɛ ka sɛnɛ kɛ wa n'a waati sera mili bɛ fa cogo min na yɔrɔ o yɔrɔ sanji fana bɛ na o tuma u b'a la ka ayiwa alikama si u b'a la ka ayiwa a seri nin fana ye ayiwa jitɔyɔrɔw ani kanali siraw ayiwa ani jiboli siraw minnu fana b'a la k'o labɛn o fana bɛ sen na baarakɛlaw wulila san 7 nɔgɔya ayiwa misirakaw ɲɛsinnen bɛ o de ma ala bɛna nɔgɔya k'u ye ka sanji jigi u ka san 7 nka ni o san 7 banna ayiwa gɛlɛya 7 fana bɛ tugu a kɔ san fosi tɛ na o tuma na o ɲɛsigi de bɛ u ka papiyew o tuma na o bɛ papiye k'a la n'i ye i ka impôt di san 1 yafa bɛ k'i ma san 2
ni ya di sans ni papier ni bayda ka fo ya fa kere ma impôt ko la mbi fo ki baraka da min tugule mbi law fana bena nimse ne ka sebeno di o esmoti ya kumbe kasola mimbe fa de sera farata la fa bina fo Yusuf ya deme fo Yusuf bugo walde sigle flani ya esmot alde kera wagande nyama koy Allahu akbar ka bo kaso kono kana ke wagande nyama koy senekelaw be ibna ne ka impôt ni ya safla impôt di o be afima sanani ite impôt sara ni ya sanduru impôt di o be afima santa ite impôt sara ni ya sanwolo di santan nani awa ni ya san sabata de san saba impôt ni nana ni oye otmana ubina ya fale ma san woro kadani papier inka ete impôt sara san woro Yusuf ka fere nyana imana impôt di avance la san kele otmana san fla ya fa bekima ni ya sanduru ta di santan ya fa bekima ni ya sanwolo la di santan nani ya fa bekima Yusuf yo fere de ta sabula senekela nyete do berla do kala fere do nyete do berla fa ka intérêt hal ni senekote hal ni gere ya kote na fora ko ni impôt sara avance la ya fa bekima otmana na forotigo bala kana ka impôt sara teliala wa o impôt wari be sabe ka jigne ujo ka awal ka bako fana nyana bo Yusuf aka fere nyana Malik ibn Zar ani nimi sabu ani binarus ani mawera bala ka yala ka jetemneke baraka yarawla Allahu akbar barawulila san wulula noya obina damine Malik bismillah aywa ni dinya do fana tiga tuguni ni awa jigine joro alaka ya lafiya abita ne obedi dinya de tiga ka so ka faraw jo akira fa ayo tugo da yere la Maliki akaka jore tuga mbe du kolon nyigi ani sangolo kasaji be seka yoro wala mo ko sanga se ko soro fanga du kolo de sen anga seka dinya soro dinya min naka janko sebe o konna o dinya konna na aba kira fa law jo ni fara gerema yi o ko fe abo soro ka jigine ujo nyon kira fe o san fe la fe awa Yusuf yaketande ni Yusuf ka plan yi yakete ingénieur yakete Yusuf bi ka yala dugu ni nyon che aywa hotma tibata o jigine o joli be sena Yusuf abira bakata dugu berawla awa dugu bela girena min fena ye jigina be saka jocho mna sabula plan be alele bolo ani alkamaka ngambara chogo minna ani o kuna fono Yusuf ko nyashire be wodema Yusuf alayhi salam abina botiba kono Yusuf abina botiba abina ta Memphis na boray abita dugu berawla to raway fleni akofa mingumbe kasola de undama dama ulinga nake baraka la boye undana ke fonctionnaire belebele uye Allah taala kasola de ala yu kerenkerende jamana yeren ni mayoro mo munu bina baraba ke ulle nyon solo kasola wa ubole fleni ye ulle tugule be Yusuf ko wa ulle baraka la boye ubuka baranye do wa ka farauka limani yake mbekula Allah taala ye kirenye Yusuf Allah taala ka kidendo Yusuf Latif abitami abta Memphis de abta Seneko le jetem nay ani magasin joli ani jigneo Yusuf tatla flaniye to horba imi be kasola si jayn o flaniye na ku yo dro hakili ku meji ga fala o to horba fle awa esmot o de kera o wagande nyimo koy nimbe fo ka to farata la fa desra fo Yusuf ya deme aywa alle kera jamana wagande nyimo koy kabako ala be bunyari mo mana ja ka bo kaso kono kana ke jamana ni mayro yudar sifu ka balo azizu misra yudar sifu ka balo azizu misr yudar sifu ka balo azizu misr azizu misra ka balo o be ka fuli be Yusuf aywa ani Malik ibn Zar to horbay o ba kera fe himto nini fil kumbika mimbo wo kaso la fo Yusuf ya debe kamne kaso la do watila o refleni Allahu akbar Yusuf aboratiba ko